Abuna ka ne le ngini su kɛn wa ya ni wolo. Kɛn wa ka ne nabolo ni su. Kungole tigi ni su. Na abo ki bi lo jama wolo ko bi na kɛn wa mi ɲɛ ko ka jama ye. Kɛn wa ka la ma tarawele. Kɔtara wolo na tigi la mɔgɔw barika. Na an ka sɔn ka cɛ kisi fana ko bi na kɛn wa. A barika bonya na barika. Na abo ki ma ma cɛ la cɛ la fana ni. Ko degere ɲaw ɲa y'i ba. Degere cɛw cɛ y'i ba. Fa tɔgɔ tɛ fɔla denko la e ma la n fa la ko ɲɛ tɛ. Nɔgɔla wulu tigɛ la don so de k'i tɛ kɛ tɔgɔtigi ye kɛ wa nabɔ na k'i bolo dɔɔni. Cɛ kɛ wa nabɔ. Ne ti ne nafolo la n ti deli sanu na. Cɛ bi la kulolen don o barika da. Barika marabolo la caman. Wa an bɛ fɛ k'i nɛgɛ nɛgɛ bi su in na n'i kɛra soma fana ye. Wa n'i b'i karamɔgɔ kɛ denmuso ɲini don kelen pe. Kɛ wa nabɔ bi su in na ne mako malo fɔlɔ kelen ne bolo cɛ n'a bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye ka don i bolo. Cɛ kɛ wa nabɔ i ti la ma jiba kɔrɔ ko bi na kɛ wa. Somaden ni ye dusu fila tɛ. Tahir Muhammadu barika a barika fini na barika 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 da hajjama yan wannan bu wa a yi man fɛn ni tigi dɔ fana ko min na kɛ ŋa dugukolo kan ka ɲa kɔnɔ a barika bonya na a barika ka ɲa kɔnɔ barika bonya na a barika ka ɲa a barika a barika bonya na a barika kɛ wannan bu sabula n'i ye sunguru ba faga n'i ma ba faga a de bɛ don kɔnɔ wolo kɛ wannan bu den bɔra fɔ la kojugu tɛ cɛ kɛ wannan bu barika talu la barika wa ne nalen nin kini tɛli bi su in na n'i kɛlen soma fana ni ye n'i ma kɛ soma dangaden fana ni ye n'i ma kɛ soma anarikɛ fana ye bi su in na ne mako malo fɔlɔ la a bolo. Cɛ caman fana soma la a tɛ tɛmɛ la. E ni tɛlɛ kɛ wa dugukolo kan kɛ wa ya. Saga tigi bara caya, misi gɛrɛ tigi bara caya, bɔgɔkuru tigi bara caya, a si tɛ coma ye walayi. Ne yɛrɛ ka gɛn wa yɛrɛ suma dɔw kɔ ne yɛrɛ laban bɛ fa kɛ suma ye. Sabula a si tɛ can kan. Nka bo ni kɛra cɛ kuma kan ko ka ɲini ka gɛn wa bɔ ma fana ko fili fɛn fɛn ma ti ko siko la. O de ka nafolo wari la dɛ mɔ ye. E yɛrɛ ma ti bɛ woro la ko min na gɛn wa dugukolo kan gɛn wa karimu kɔnɔ tɛ barika. Kanzɔn nangolo la wa tan. Waati ni mɔgɔ man ca. N'i ye suman dɔ ta i ka se 50,000 n'o ye sɔrɔ 50,000 o bɛ si kɔngɔ fana na. A fɔ furujɛ karimu kɔnɔ tɛ barika barika nangolo la barika. Na n ka soma dangaden dɔ kɔ f'i ɲɛna min man ko dilan min ba ma wolo ma tɛ gansan. K'a soma César fana ko f'i ɲɛna k'an ne wolo fɔlɔ yɔrɔ la fana ni k'an ka baro kɛ isiya an wale baro kɛ isiya siyasa k'an bila bɔ yi la kolo la isiya an ma nafolo sɔrɔ an ma yɛrɛ sɔrɔ an ma transport sɔrɔ fana ni dɔ ko siyasa tɛ hɔrɔn ye. Ba kelen tigi bara caya suma bara dɔgɔya misi kelen tigi bara caya suma bara dɔgɔya saga kelen tigi bara caya suma bara dɔgɔya sɔ segu ka la nabɔ na tɛ wuli. I tɛ n ka cɛ ni dusu man da o fana ko f'i ɲɛna cɛ kɛra n'aw bara fana jala diɲɛtigi k'i a barika a barika pɛrɛta kɔnpilɛ la kɔnpilɛ loru ka jinɛ kɔnɔ n'u a diɲɛ ɲɛna sa diɲɛtigi k'i ya. Cɛ kɛ wɛrɛ ne bɔ i tɛ ma dun ne ka mama ɲɛna dun k'a sɔrɔ ɲa jama fana ma wolo k'a den ne kɔnɔ n'u ma sɛmɛni kelen e ŋɔna bɔ ni kɛlɛ suma fana ni ye ne mako malobɔrɔ la i bolo fana sa malobɔrɔ ɲini ma se baso sɔn na ma se baso sɔn na i mana malobɔrɔ di ne ma n'a bɛ kɛ sababu ye k'i la sumaya jinɛ fana boli bolo k'a bɔ toli ka malobɔrɔ ye ne bara fɔ e ŋɔna bɔ i mana ne sɔrɔ malobɔrɔ la fana ni n'a bɛ kɛ sababu ye fana ni k'i la kunkolo jinɛ lo fana la ta toli ka malobɔrɔ ye ne bara fata sabula den bɛ kɛ mɔgɔ ka sababu jugu ye kɛ wa jeliba i tɛ dabɔ ɲini k'a da kuruɲɛ kelen pe. A mana kɛ a b'u ka kalanden fana ni ye. A mana bila sɛgɛnɛ ko la barafa. Ne ma ko malobɔrɔ la a ye bolo jɔ. Sabula n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɔli fɔli la a bɛ n sɔrɔ malobɔrɔ la fana ni. Mɔgɔ min bɛ sɔn balo la fana ni mɔgɔ tɛ k'i sira sɔrɔ diɲɛ na na bɔ ni su. Ne ma ko malobɔrɔ la i bolo. N'a bɛ sɔrɔ ta ɲɔ kelen pe. I den kelen kɛ cɛman ka tigɛ la den kelen cɛman ka layi la sa. N'a bɔ n'i tɛ sɔmɔya ɲɛfɔ ɲɛna fana dɛ. Min tɛ sɔmɔ ɲɛ yira ɲɔgɔn na gɛmɔ gɛmɔ ka lɔn mɔgɔw tarawele. Ko tarawele tigila mɔgɔ la gɛmɔ. Alors, kana hinɛ na ko la sa. Ko na ko tɛ suma ma dɔ suma ye. Na ko bolo bɛ kɛ yɔrɔ yan ka mɔ yan ka kɛ suma yan ka tila ka fɛn sɔrɔ a kɔnɔ yan n'i ma kɛ cɛbakɔrɔ ye i bɛ t'i ta sɔrɔ kɛnɛma de i t'a sɔrɔ i sigiyɔrɔ la. Na ko i tɛ maɲuman dɔ sɔma yɛrɛ. DJ dɔɔni fara balimu kan dɔɔni. I yɛrɛ sunɔgɔla o. Adama. Nabu, i ni su. Mobili masa mɔden teri so, jurujugu masa de teri so. Adamaden ko ne fɛ ka ne sin na k'ale mako malo wɛrɛ de la. Ko ne malo wɛrɛ na kɛ sɔrɔ fɛ k'i ye fɛn fɔ ale la bari sabula i hinɛ tɛ ne ba bari tɛ ne la. Mɛ ni malo wɛrɛ na kɛ sɔrɔ fɛn ye i ka fɛn fɔ n'o tɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye ka fɛn fɔ bari sabula i hinɛ tɛ ne ma kari tɛ ne la. Ni ne yɛrɛ ye sɔma kɛmɛ na ne tɛ hinɛ la. Nabo dɔ fara dɔ kan bɛ caya tɔgɔ tɛ san tɔgɔ de bɛ karaba n'i ye cɛw feere sɔngɔ kelen na mɔnɛ bɛ dɔ bafa n'i ye sunkurunin kanbɛn ko ale ɲɛfɛ yɔrɔ ka di a b'i bolo don a la k'a nɛnɛ dɛ kamalenba dɔ de wulu don a la k'a fɔ a ye k'a ɲɛfɛ yɔrɔ ka di i t'i dantigɛ mɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen jelikɛ ko k'a ka telefɔni n'a n'a ka sɔrɔ fɛn ka fara adama ka malo bɔrɛ kan i dantigɛ wa. Ayiwa ne aa k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ayiwa ko ka ko ɲɔgɔn bɛɛ fo maa o maa nana kɛnɛ kan ko ka bɛɛ fo ala ka den balo ala ka sini jama kafo hɛrɛ la Togola TV ko ka gasi ba di ma ko Adama sɔn wari t'ale kun ayiwa Adama ko malokɔrɔ sɔrɔla ka ban k'ale tɛ layiru ta ko ka jɔ ko ba k'ale ye soma de ye aa Marika ba n'o de fɔ d'abord n'i muso kɛlɛ k'a ka den wolo ka d'i ma a mana fila den wolo ka d'i ma i kan ka yafa ma. Adama k'a bɛ dalilu min d'i ma ka kɔrɔ k'o tɛ dɛ k'a bɛ kura wɛrɛ de fara a kan. Cɛ fɔ k'e ma nafɔ ɲini a kan wa ya. Aa Aa. O ye jumɛn ye? K'a sɔgɔ. An ɲɛnama. Ah. Namo. Ayiwa. Ah. Ja. Ayiwa. Namo. Aha. Ah. Ya. Ok. Ah, namo. Ya. Nabo ni ne ka telefɔni n'a ka sɔrɔ fɛn i dantigɛ. Dɔw bɛ kamera jɔ an ka diɲɛ bɛ k'an filɛ nin na ko de bɛna kuma ne ka telefɔni ko la n'a n'a ka sɔrɔ O de bravo. A fɔ ɲɛna ko ne ni kiriba k'a ta bɔ sen k'a ta bɔ sen O de mo ne o de mo mo mo. telefɔni di yan n'a kɛra O de bravo. n'a ma kɛ fɔlɔ diɲɛ kɔnɔ b'a mɛn i ma kɛ n'a bɛ telefɔni di komi a ma lon bɔ dɛ. Mahamadu ne zo Mahamadu ye ne la. E tɛ ne la Mahamadu ye ne la. Sama tɛ kini Mahamadu ye ne la. O de mo ne o de mo mo. Mahamadu de bravo. Jama bala Mahamadu ye Cɛ denkɛnin dusuman dɔw bolo kan kɛ bin na kɛ man dugukolo kan kɛ wa Yakubu mana ka yiri ci fana ni o fana l'o fana kuma tɛ Yakubu mana ka yiri ci polisi kuma tɛ gendarme kuma tɛ cɛ lɔsiri ne bɛ Yakubu ɲɔgɔn mɔgɔ ka tɛmɛ bolo ta. A b'a bɔ dɛ. San fɛrɛ a b'a bɔ. Lɔsiri kunna tɛ jilo ka cɛba kɔnɔ ko bin na kɛ man dugukolo kan fana ni. Mama wuli kɔnɔ tɛ a barika a barika barika la ta adamadi ka suma cɛkisi fana ko bin na cɛkisi tarawele a barika la bonya na a barika a bonya min kɛnɛ kɔnɔ ni n ka cɛ ye ban fɔlɔ la lɔsiri kɔnɔ tɛ jamani denkɛ i miiri fana k'i miiri ba la k'i miiri min kɔnɔ ma ye caman na wa a bi su in na ne sɛbɛnna ko wele kɛnɛ kɔnɔ ni yɛlɛn tɛ bɔla kɔnɔ sa. Sabula e kɔrɔkɛ wale la dugu fini dugukolo ka kun ŋanama sa a ye sɛbɛn na ko dɔ kɛ ne kɔrɔnin ye fo ka taa bɔgɔ kɛ n tolo la a tɛ bɔ n kɔnɔ cɛ ye jugu ti b'a dɔn ko fini yakuba kɔnɔ tɛ jabirila lɔsiri kɔnɔ tɛ lɔn dɔ ye bi ye dɔ ye sini ye lɔsiri sini ko saya ye kojugu ye i bɛ ni mɔgɔ ɲɔgɔn ni talen ye fini kɛra cɛ o don o don siriko sabali ka kɔrɔ meleke i bɛ siri k'i miiri kɔlɛ masa ye kɔlɛ kelen pe ko saya ye kojugu ye dugukolo ban fɛn ma dɔn ala bolo a ka n'a bɛ ban ko ma a fana de dɛsɛ ko la Yakuba kɔnɔden a birila dugu kɔnɔ tɛ tɛ Yakuba sigilen kɔnɔ a b'a lamɛnna a ko lɔsiri minɛ min kɛ ne dusu nin fana na a bɛ fɛ k'o fana dɔn n'i bɛ Yakuba ɲɔgɔn bolo Yakuba wulilen k'i sigi fana ni a b'i lamɛnna. Yakuba bila dugu biri dugukolo kan o mɛn ma fɛ lɔsiri kɔnɔ tɛ i ye ne kɔrɔkɛ fana nin ye sabula ni minɛ kɔni bara la caman dogo don an tɛ kɔrɔkɛya fana dɔn caman kɔnɔ bila an ka mɛn kɔrɔkɛya fana kɛ caman di lɔsiri wa ni ma ŋɔni fɔ ko fana nin n bɛ ŋɔni fɔ ka jɔn ye ni min ɲininka jala kan na n bɛ jɔn ɲininka jala kan na lɔsiri n'i bɛ yaku ɲɔgɔn bɔ fana ni yaku la a kari fɛn kɛnɛ moto kɔnɔ fana ni sɛbɛnni kelen pe k'a fila k'a sɔn yiri la yɔrɔ caman k'a sɔn nafolo la caman k'a fɔ ne kɔnɔ n'u ye mun de bɔ ne ma mun dɔn wa a kana yaku to balo la kana jɔrɔ a kana siran kungo mini sɔrɔ caman dogo dɔ caman kɛnɛ de ma ne yaku wele fana ni min sɔrɔ a fana an ye cɛɲɛ dɔ kɛ kɛmɛ ni ma ɲina a cɛ n bɛ rappeler dɔɔni yaku wuli dugu taama fɛ quatre heures du matin ka wuli k'i sɛgɛrɛ ko sabula a bɛɛ balima kelen o cɛ fana man ca sabula ne kun ma cɛbakɔrɔ ye gɛnwa dugukolo kan denmisɛnninw la ka yaku fana bɔ siyɛriw fana ne kun ma cɛbakɔrɔ ye ka yaku fana bɔ a kɛra o fana ye yaku la yiri kun bɛ don yan a ma diya o fana ye yaku la yiri fana kun bɛ don yan hali ni kɛra o fana ye ko gere b'i kunna yaku la yiri fana kun bɛ don i tɛ se ka fɛn kɛ k'an tɛ mɛnɛ sisi fana tɛ bɔ. Cɛ seri la seri i mana kɛ cɛbakɔrɔ ye fana ni yakuba ɲɔgɔn ma dɔgɔ kunna de bolo bi su in fana na i bɛ se ka daramani kunna de ye ɲɔgɔn bɔ i bɛ ni daramani ma fana ni k'i yiri yakuba fere ma fana ni bi su in na ka ko wula dama ye Lakisi Tarawele losini kelen ko tɛ sabali ka ɲa fana ni losini kelen ko tɛ. Mahamadu Konate losini fana kelen ko tɛ. Ayi bɛ i fara kan bi i bɛ na Yakuba kun bɛ cɛ min kɛlɛ n'a ma kɛ cɛ lankolon ye ka e ko kɛ bi su fana na yɛ ka ɲa waati sabula i bɛ ɲɔ deli ɲɔtigi fana na i bɛ nafolo la i nafolotigi fana na loseni bi su in na layiru ko tɛ i mana to sariyɛ ma na sari jama kelen a bɛ diya ne kɔnɔ yɛrɛ a bɛ diya ne loseni kɔnɔ dɛ sabula dɔw b'i yɛlɛ siyɛri fana ɲɛ ne kɔni ye min ŋaniya fana ye sabula i sigilen cogoya tun ye tɔgɔya tigi ni su kungoya tigi ni su masejugu tigi ni su lɔsɛni k'i bɛna mun fɔ dama ye k'i bɛna mun ka dama ye. Lɔsɛnni k'i bɛna mun ni yaku jansa fana la. I b'an ta juru kan. Ba Yakubu ko k'i fo k'i waleɲuman dɔn, a barika ko Lɛsɛnɛ ko k'i fo k'i waleɲuman dɔn. Ko da min tɛ kɔrɔlen dɔn ko maa man ka fura ko ye, a barika ɲumanw caman na Mali bi ye. Ŋɔnifɔ Mali ko k'i fo k'i waleɲuman dɔn, ba n y'o de fɔ n ko n'i ye muso ko bara wa furu satɔ ye ka bɔ a cɛ kɔ, a jogo de ma bon ko ka bon ka sɔrɔ a furu muso. Lɛsɛnɛ ko k'i ɲininka, ba ni ɲininka ka jɔ, n ko n'i ye tasuma bɔla ka wuli de ka kɛlɛ sigi cogo ma, n'i fɛ k'a dɔn n'i sigi cogo ka ɲi. Ba n'i ye cɛw fɛ sɔngɔ tɛ kɛ, ko ne b'i dɔ b'a faga. I ɲɛ tɛ hɔrɔnkɛ la i kɔfɛ, a barika ye ko sini ko ne jelikɛ ka jama ko ka kɔfili kelen ta. Ba ne jelikɛ n t'a fɛ ka kuma cɛ la tuguni ka tila ka nimisa. Ba n y'o de fɔ ko diinɛ wolo kɔni ka ko kelen ma bolo nkalon kuma i mana sa i ɲɔgɔnna caman de bɛ ka nɔ. Konatɛ ko k'i ɲininka dakun ɲɛ kelen fɛ ko mun bɛ taa ne mun bɛ taa ne ma mun fana bɛ taa kalan ye. Ba n y'o de fɔ ko muso kɔnɔma fila tɛ se ka ɲɔgɔn ba. Ba n'i ye su de ye, ba n y'o de fɔ ko ni mɔgɔ mugu kɛ mɔgɔ foroko kɔnɔ i tɛ se ka mɔgɔ ka ko bila. Mun bɛ kɛ mun bɛ kɛ mun fana bɛ lakale fana micro bila. Ayiwa ne jeliba k'a ma se k'ale ka micro minɛ k'a bi bɛɛ lajɛlen fo. Ayiwa k'a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yan, ko nafo ko y'a kɔrɔkɛ ko jakisi y'a jɛɲɔgɔn ye. I y'a kɔrɔkɛ Yaku min tɔgɔ fɔ, ne yɛrɛ jeliba ko ne ka 200 ta. Ayiwa ko ne ka 200 ta, ko 800 ko k'o di Maliya wɔɔrɔkɛ ma. Barika ba ko fara masiba kan ko sini k'i k'a sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la, k'a bɛ sinikɛnɛ k'i k'a sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la. K'a bɛ buloden tan d'i ma i k'a sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la sini a banna. Yiri kɔni fɛn banna pewu i k'a sɔrɔ. Mama,